Tarata septembre kalo tile mugan ni kɔnɔntɔn san ba fila ni mugan aw minnu sɔgɔlema na bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw ma ka yira la ko an ka bi bakuruba o bɛ tali kɛ minnu ye furancɛla fanga president ale taara bɔ minnu ye Joguna Traoré a ka dagayɔrɔ la ka na se ɲɛ damunda o tɔgɔladenw ma diɲɛ kɔnɔ fo min o ye ndɔlako kibaruyaw ye ka yira la ko nin y'an ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Furancɛli fanga president Mali jamanakuntigi Bandaw ale taara ka taa badenya foli k'o kɛ min o ye furancɛli fanga tɛmɛnen ale president Joguna Traoré a ka baarakɛyɔrɔ jɛkulu ni o bɛ wele nanzarakan na ko cabinet ni o dagayɔrɔ la ka yira la ko Bandaw ale sigira min o ye furancɛli fanga president jamana bɛɛ lajɛlen kunna jumadon tɛmɛnen septembre kalo tile 25 san 2020 a kɛlen kɔ ka kalen ka sere min o ye jamana sariya sunba ani min a bɛ fɔ ma ko charte de la transition ale sanfɛ nin tun ye Bandaw a siɲɛ fɔlɔ ye ni ka bɔ ka taa foli bila maa la ka yira la ko nin foli in tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka hakili falen kɛ min o ye transition ye o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na walasa jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogoya min na ka yira la ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra min o ye an ka minisiri ɲɛma ale sugantilen kɔ ni o ye Mukutari Wani ye o kɔfɛ Bandaw bɔra ka taa ni badenya foli k'o kɛ Joguna Traoré la a dagayɔrɔ la. Nye damunda tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnlen diɲɛ kɔnɔ o layɛlɛmaniw walikajɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ karidon septembre kalo tile 27 san 2020 diɲɛ tɔnba ONU o secrétaire général Antonio Guterres y'a yira ko diɲɛ kɔnɔ ma miliyɔn caman olu dahirimɛ de gulonlen nu ɲɛ damunda la k'a yira ko min o ye ɲinanta ye o barokasigiw kɛra min o ye ɲɛ damunda ani wulakɔnɔ baaraw yiriwali kibaruyaw ye coronavirus bana o donnen diɲɛ kɔnɔ a kɛra gɛlɛya caman ye min o ye sɔrɔ suguyaw ye k'a yira la ko maa miliyɔn 120 ɲɔgɔn na minnu ka baara o bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a siri ɲɛ damunda la o siratigɛ la jateminɛw y'a yira ko min o kun ye sɔrɔw ta fan ye ni y'aw kan ka yɛlɛ 100 o 100 ka kɛ 2 ani buruburu 8 ko o ɲɛw tɛna sɔrɔ cogoya si la ɲina ko a bɛna kɛ 1 ani buruburu 5 ye coronavirus kɔlɔlɔw bɛna juguya kosɛbɛ jamana minnu ni olu ka sɔrɔw ma yiriwa kosɛbɛ o siratigɛ la min o ye ɲɛ damunda baarakɛlaw ye ko ka ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se u ka baara kɛ ni ka yiriwa a kɔnɔ hali ni o y'a sɔrɔ ɲina gɛlɛya bɛ don a la cogoya min na o siratigɛ la min o ye Nations Unies mɔgɔw ye olu ye welegajɔ kɛ walasa jamana bɛɛ bɛ se ka i cɛsiri walasa u ka ɲɛ damunda o baaraw bɛ se ka kɛ sankɔrɔta kɔnɔ cogoya min na. Samatasigɛ degeli karamɔgɔ a y'a ka cɛdenw olu ka kunnafoniyaw di kunun tɛnɛndon septembre kalo tile 28 san 2020 min o ye badenya ndolantan min o kan kɛ Mali jamana ani Ghana jamana ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile 9 ani Mali ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile 13 nata na k'a yira la ko a ye maa 31 a y'olu de wele nin badenya ndolantan na min o ye jɔkɔlɔsibaw ye Jigi Jara ale bɛ ndolantan stade malien na Ibrahim Munkuru Mamadou Samassa fo ka taa se Adama Keita ma min o ye kɔfɛmɔgɔw ye Amari Traoré Falaye Sako Massajo Haidara Sarali Traoré Mola Wage Mamadou Fofana ani Bukadari Kuyate fo ka taa se Siku Ɲakatema min o ye camancɛ ndolantanaw ye a ye If Bissouma Jaje Samaseku Amadou Aidara Lassana Coulibaly Mohamedi Kamara Adama Nossi Traoré Abdoulaye Doucouré ani Segi Doucouré ɲɛfɛ ndolantanaw sa Musa Jɛnɛpo Adama Malouda Traoré Musa Doumbia Abdoulaye Diaby Khalifa Koulibaly Sekou Koita El Bilal Touré Musa Marega Adama Traoré Hadi Sako ani Kefe Zoyi ninnu ni maa 31 welela
bariya ndolantan min ni o bɛna kɛ an ka jamana ni Gana ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo nata in na. Ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw bɛ dan siri an ka bi kunnafoniw kɛnɛw la, an bɛ a yira u la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.